min ye wolomasiri tabaw ye u ka daga ko ta na sira fɛ jeudi kɔnɔna na bi min ye dagatigi kura no o ye Élisée Jean Daw ye min ka kɛ ale fanga ta min ye bɔbɔkɛ ye no o ye Umaru Baru Jara ye Baru kɛlɛtigi fala ye ale kɛra ministre wolomasiri tabaw ka ministre nakakɔrɔ ministre ye o baara o hukumu kɔnɔna na sa ale kɔni minɛnw bɛɛ lajɛlen ta min ye maɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ta k'a di Sega Jabatɛ ma. Sega Jabatɛ o nana ka na min ye kalifa k'o ta k'o di Élisée Jean Daw ma fala ye an famana ka min ye kɛlɛdagatigi min mɛnna tancogo la dɛ san 5 ani kɔ Baru kɛlɛtigi o de sɔrɔ wolomasiri tabaw ka dagatigiya la an famana k'o ye baara a kɛko ɲuman ani u ka se ka sinsin o kumaw fɔra kɛnɛ in kan n'Ala sɔnna ma sini ja min sɔrɔla diriba maaw bolo ka kɛ ni nin waleya in ye an b'a bɛɛ lajɛlen Jean Élisée ye min fɔ min ye Baru kɛlɛtigi ye min fɔ Dawudu ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ale ye min fɔ an o bɛɛ lajɛlen da k'ale dɔnko bɛ a la fala ye a ye maaw tɔgɔ fɔ maa minnu ni an'olu jara ka wulikajɔw kɛ wulikajɔ minnu nana ni nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye min ye Soyiba ka kumakan in ye fala ye a kɔni bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nka faso yɛrɛ ka cakɛda minɛnw an m'a ye o si ka han a tɛ lesɔr kan a tɛ diriba kan a tɛ sigima kan nka a kɔni ma anw kelen kelenw bolo o la min ye waleya minnu kɛra ani fɛɛrɛ minnu sigira sen kan ni maa minnu jɛra fala ye kumakan in ni ja in bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a ye tɔgɔfɔw kɛ a ye maaw ta o tɔgɔ ma a y'a yira sa k'a fɔ lajɛ minnu kɛra baara minnu sigira sen kan fo kana se nin ko in ma a ko kabakoma yɔrɔ yɛrɛ ye min ye fala ye o ye k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ bolola bi min ye ja in ye ni Ala sɔnna a ma an na ɲɛɲinini k'a ko la yaasa ka se ka sariyatigiw sɔrɔ nka nin bɛɛ lajɛlen nin bɛ sɛgɛsɛgɛli ni wulikajɔ belebeleba de hukumu kɔnɔna na min bɛ ka sigi wolomasiri tabaw ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ fala ye ko min kɛra k'a ɲini k'a ɲɛdɔn a ko kɛra cogo di janfan bɔra min maaw sen donna la cogo di o sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna an bɛ min kɔni fara kuma in kan o ye k'a fɔ ja in anw m'a ye fɔlɔ faso ka cakɛda si kan dɛ an kɔni y'a ye bɔlɔlɔ sira fɛ fɛn caman bɛ yen olu fana bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ fala ye a dun fɔra ko ja o fɛn min fɛn bɛ tɛmɛ o ko jamana ye min fili ka na k'an ka segin kɔ o yira maaninfinw na ni Ala sɔnna a ma ni o yamaruya sɔrɔla an fana n'o fɛ fala ye cɛsiri ni wulikajɔ min b'u bolo ka dɔ fara o kan min ye maa minnu kɛlen don kana fɔ ko f'u k'an ka jamana dafiri u kana sɔn fiyewu olu k'u sago sɔrɔ sabula n'u y'u sago sɔrɔ o y'an ka jamana kɔni an bɛ sɛgɛn kosɛbɛ Sɛki Umaru Sisoko ye welewelemada bila ka ɲɛsin bɛɛ ma k'a yira wolomasiri tabaw la ko a b'u kɔ bi a b'u kɔ sini wa ni Ala sɔnna a ma a ka fɛɛrɛ minnu b'a bolo a bɛna o kɛ bataki ye fana k'u ci jamana ɲɛmaaw ma kucalakaw fɛ yen kalo in tile 20 tubabukalo salen tile 20 kɔnɔ ka taa se a tile 30 ma fala ye ko sugu jenina dɛ minɛn kɔni caman tiɲɛna nka maa ni ma to a la gouverneur bi ale ye sen bɔ a kɔnɔ ka taga yɔrɔw lajɛ min ye feerelikɛyɔrɔw caman kɔni nɛgɛlama ni yirilama u caman kɔni jenina nka maa si ni ma to waleya in ale sen fɛ Bafulabekaw aw ka baki kɔrɔnin fala ye k'u y'a lara wuli tuguni dɛ Zeyi k'a kɔni dilanna ka ɲɛ kosɛbɛ i n'a fɔ maaw olu fɛ baki in yɛrɛ de sɛgɛnna fala ye k'a tɔ yɛrɛ kun tora sa a tun tɛ se ka ba yɛrɛ tigɛ fiyewu fo moteur kurun olu kana dɛmɛ don a ma k'ale yɛrɛ dɛmɛ ka na ni a ye a dun jɔyɔrɔ ka bon cogo min wa a dilanlen kura min filɛ nin Bafulabe bɛɛ nisɔndiyalen don fala ye sabula a bɛna dɔ fara baara teliya kan kuma tɛ maa caman bɛ taa tɛmɛ Bafulabe de fɛ bi ka sira dɔ in o tiɲɛnen don cogo min na maaw bɛna o fɛ ka